Nebel Mawu biye lendi le 26 fevriye 2024 amena andadu samedi anye nyoron dalaje minye dransye kata nga toro ira anganyam ou la amena andadu ou la. Nanbwara eno minye eh, eh, koma sapel seda ou lupwara ka yafam yabala fambeke soni magornye amena andadu ou la ka seda ou bla aplasi la.

olu nimisalen don u ka suw nɔfɛ bi u nimisalen don babo nɔfɛ bi u nimisalen don iya famiya b'ala mɔgɔ muɔni hali suw u nimisalen don bɛ nɔfɛ olu bɛ ka babo ka ɲuman o bɛ k'o fɔ bi n'an bɛ taa an bɛ se. Si. n'an bɔra yen nɔ min ye imam diko alizeri jamana kan ale fana kumana a ko ale bɛ segin kana mali la mais min fɔ asimi ninnu ye apare dɔ bɛ yen nɔ iya famiya b'ala apare dɔ bɛ yen nɔ ni mɔgɔ y'u kojugu kɛ. A beye a nyak ser la. Ni mwoye kodjou ke a beye a nyak ser la. An ba fwo asimi ninon kwa apare soukousan. Iman e di kwa semena do mali konon. Ou ka apare ninon. Ya fwa mi apalokou. Pase a nyan ninon nan. Nya ya soro. An ni ya dagali ninon e nyo gwenye. Ou dalou ninon ka soro kwa. Paske. An, an flek a barake ni kamera mounye. Ou lou besekere. Ou lma. Se la veke ou misa lou bora nyade la kwa. I nya be kamera la. Tou an wou ye a evante, nyak se de nou fe. Kamera mifle nebi, nan me ka barakenye, tou an wou ye, nyak se de jate mene ka sorok a kamera dila. Ani imam di kou bwara alzeri, ya fwemya wala, abe kamera, kamera segi nyan nou nou na ka bevele fe, nasro, ani yadagali nou nou yon yonye, wou lman fe moun nou temena alzeri kou lou dan lou nou nou bevele fe, nan yon yon ka sorok a chan chan kwa, kwa natolado.

min ye eh, kma sapeli ka eh, eh, firigow kumandi amiriki ni mago ma ma be firigo la amriki amiriki firigo walma i y'a faamiya b' la min ye mobili ye min ye senɛka masin ye walma ni minna b' yɛrɛ bolo amiriki ni bɛ fɛ a kana mali kɔnɔ yusuf da ɲɔgɔn bɛ ni baara bɛ lajɛlen kɛ a ka telefoni nmro y'a faamiya bla 6 38 49 9 o y'a ka telefoni nmroy niy'a wele Ni minan ou mbi boloy, ni befe akase malila, ni ou wole ou bika minan blakata. Ni rebe feka, sou konon minan ou fana sa. Ameriki konon e yon, ya fèm yabala aferi, tabou olu bolou, abou bolou Ameriki, abou bolou malila. Ame nan tou, ansi ki koumba konon, amba nini ou fè akap paltaje, abe komi, anga paji nou te normal la nou ati nan me, aba blakourpou besan fè, nou kera mwou basro. Ne bol nou, mi nye Mouamed Siroufou Haideray, nye fè ou yonkabe Fransiya,

atɛ ku tgv kɔnɔ mɔgɔ baden de bɔra mɔgɔ fenfen tara bɛlajɛlen i eh, eh, ka degu fɔserfuɛ video fanayi ka bla gurpuw san fɛ presian y' sɔrɔ maliyɛ bɛɛ ye bɔra akalamamin y'ɔɔɔrminube an kdegu minu be an ka ka k

Ale li baka warbwa kon ka di ama. Mwame Tsiri Fahidra ala ka barka gila. Ni ala nakira sonan. Malen don. Kartini nan ko gela. Ou bena bansisan. Pase an la donen bambulu. An la fembeke la niretaye. La fya bena harate mwen. Wala. Boli mwen kera samedi don. Ni ala nakira sonan ateke fuyen. Ka fo beye. Beke hake lisin. Komi yon mwen yon nan mode. Asimye an la boli ye. Soge li ya ye. Bela jelen ya ye. Ewa.

sedaw ye faransi de ta ye sedaw bɛ faransi de ka baara la u ɲɛ b'a la olu dɔw o olu tɛw nin jamana saba in bɛ kɛ fɛn ye olu dɔw olu tɛw nin jamana saba in jɔra kaban pɛwu a walasa ka na bɔnbɔn kalamani don an da kɔnɔ o bɛ na ko sankiso wulila ka bɔ an kan i ya faamuya b'a la ah min ye sedaw ye.

Minye aye siye amena bo sefa la. Nanbora sefa la, oman yi fransi man. A oube saran oum pou se, aye sangson ouli kabo nizere ka, nou kera ouna tougou anko. Ante tougou mwoko ou banal. E ou! Paske ou ka stratezi. -si. Sank oube deson fen fen ta fransi de ba be kwa fe. Seda oube bara fen fen gen fransi de ba kwa fe. Kom ou nyabala ou tatyena, ouye tola ou fen fen ta ka da anka nya bem mounou. Ya fen nyabala ka, ka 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 an jɔ an jɔyɔrɔ la ah o bɛ na k'o ye sancɛn wuli k'o bɛ sancɛn wuli ka bɔ an bɛ cɛ aw y'a wuli o aw ma wuli o an mago t'a la dèjà iya faamuya b'a la anw kɛra su ye iya faamuya b'a la an b'an faso de jɛ o diyagoya a wuli la a ma wuli a tɛ foyi kɛ anw na ah k'u y'a wuli mais wilili nafa bɛ se jɔn de ma la question est la.

u ka jamanakɔnɔdenw b'u gɛn ka bɔ yen parce que kɔngɔ b'u la bi minɔgɔ b'u la tɔɔrɔ b'u la bi baara tɛ yen i m'a ye i b'a himi tarawele bɔra k'a fɔ ala sani ye k'a ye anbarigo min d'aka minɛnw kan a ye anbarigo min d'aka lokow kan ni simoa dafara ka sɔrɔ ala sani ka loko ma bɔ a ka cɛkɛ ma bɔ i y'a faamuya b'a la olu mako tɛ cote divoire foyi la tuguni u b'u ka foronse da tugu ala sani ka minɛn foyi tɛ to yen tuguni. Ibrahim trawra ma fwen midi. Trezer. Arasan Draman ou atrakou kou a isra lab la. Minan ou ka bo, komersan kou ka barake. 500 ngou la kabon lou kou ka. Paske burk nabe na fwen mi ladou kote vare konon. Mwa chita ladou. Burk nabe ou be heren mi ladou kote vare konon. Mwa chita ladou. Nanbe tanbe sou. Ou ka 500 ngou la kabon. E eh, koma sa apel. Nizer ka. Ou ka heren de par la. Ou ka sang som yon wou la ka bon nizer ka. Na tou ma wou li. Benekau tou mbou ka prezant gen. Na tou ma wou li. Alasan tou mbou kogota. Paske nin jamana dens. Sake sedaw jamanadonk masra ka fitine. Baratey. Sake soraw datu grakwa. Mali debe fenbedi nouman. Burkina debe fenbedi nouman. Ou yo sante. Ou nou ka ala nouye makoron noune. Paske ambotola mwen fene.

Mwo mwoun nou, sa ke M5 e mwo mwoun nou gen. Non e alaka gine bwube la. Bwube ka demisen nou. Ou le be ka M5 zene sou mwoun nou flèp pan pan nasi san. Ou be so gel kele. Bwube ka demisen nou dobo luk kon fe. Men, sa ke, ou be ka tou yelay di w fara barama kwa. Minye bwube ka demisen nou e. Ou lout na ke aou ao fe foka djina di w kolomerike. Paske aou de kera sababwe ka bwube yi fara. Ou nou ka bwube yi magosa. aniolu tara do aw ka kaw ka bla sogɛ la oye de kawbolkawyɛrɛ kalaye kaaw farafara kaaw divize kaaw mɔgo sa ealank ni mɔgɔ tɛ kdɔn ka amɔgɔd nin ms znsye kni bb ka dnminu ɛɛbɛɲɔɔblnminms znɔba mɛ malu d maew A ah, men mi fwa emse ki zene souje. Ni gubey ka mwoy a otilize komitonson obe tlak a ou fili. Nou kera a ou tina jenyo kon sototuguni a ou tina teri sotot a ou beke djougou sa ouye. Deske kene chokote sogan la. Ewa depisi sa a ou nyugon bebe la depisi sa bete gena ou la. A ou tera nou yon den la jen minke a nou tera ou grupu kuraminsi ki kat a ou tega di bachili nou nou ma a ou nyugon bebe de la. aw ɲugu bɛ bɛɛ la mɔgɔ si t'aw fɛ a ka fɔ aw ye walayi aw filɛ sira min kan politiki siraw don aw bɛ sira min kan aw bɛ ka taa aw yɛrɛ di aw fagabagaw de ma e ni ala na kira cɛ bube ka mɔgɔw hali maliki jaw min filɛ nin ye bube ka peteni do maliki jaw min filɛ sentɛ kɔnɔ bube ka mɔgɔ do ɛ min ye tiɲɛtigibɔla in ye ɔ ɔ mula yi o fana ye bube ka mɔgɔ ye a n'aw taara de ko i n'a fɔ mɛ bala aw bɛ taa aw tɛgɛ di olu ma ka sokɛli kɛlɛ walahi malo b'a kɔfɛ ani ta tiɲɛ malo ni ta tiɲɛ dɔrɔn de b'a kɔfɛ ah a ye sabu ke a ye ɲɔgɔn minɛ aw ka hɛɛrɛ b'o de la a ye tɔ ɲɔgɔn bolo aw ka hɛɛrɛ b'o de la bilahi ni ninnu y'aw nɛgɛ u b'aw tilize ka tila k'aw fili parce que dimi min b'o la bi aw de ye dimi don o la u ka mɔgɔ minnu ta tiɲɛna Ayye nyo ron mine. An plis me kouma kelem fwo. Me kouma kelem fwo ouye bi aya semen kablay de. Me kouma kelem fwo ouye bi aya semen akablay non. Mine msen ki zene siye. Msen ki zene siye moun mflè pampana bi kote so galife. Wallahi billahi menkali alala. Menkali alala. Ni, ni, ni bube nou nou ka mwoye fangasor. Ni bube nou nou ka mwoye fangasor. Billahi billahi.

bilahi n'o y'aw fɛn o fɛn ta aw tɛgɛ ma n'u m'aw faga u b'aw do kaso la parce que aw de kɛra sababu ye k'u ka na bɔ o dimi min b'u la o tɛ ɲɛna fo ka diɲɛ dugukolo minɛ politisa filɛ nin ye fɛn o fɛn ka di a ye diɲɛ kɔnɔ o ye fanga de ye ni i y'a ka fanga minɛ a la fo n'a dɛsɛra a b'i faga walima a b'i mako sa walima a bɛ kɛ i jugusago ye e ni ala na kira ta aw munna aw ye kɛlɛ kɛ bon comme n tɛ n tɛ fɛ ka dɔw tɔgɔ fɔ quoi imam jara ni fɛn ninnu mɛ se a ka bon hakili ma quoi pilasi ko dɔrɔn nɔfɛ a bɛ ka taa u yɛrɛ di aw fagabagaw ma walahi ni ninnu ye se sɔgɔ ni n'aw bolo ko ninnu bɛ asimi fɛ walima ninnu bɛ malikura fɛ ni ninnu ye se sɔgɔ u b'aw bɛɛ de bɔ baara la n'o kɛra aw lankolon bɛ to aw mune kɛlɛ kɛ a ye ɲɔgɔn minɛ aw mune kɛlɛ kɛ a y'i to �

mais n'an bɛ taa an bɛ se si. halibi a y'u kɔntine ka pan-pan an bɛ bɔ yennɔ an bɛ taa faransi jamana kan min ye makɔrɔn ale wulila Sa k'a bɛ taa sɛnɛkɛlaw ka, ka eh, eh, ha, salon na san o san sɛnɛkɛlaw bɛ ɲɔgɔn dalajɔ de kɛ ka baganw fara ɲɔgɔn kan ka t'u ka baarakɛfɛn wulila jamana la sɛnɛkɛlaw ka salon makɔrɔn de taara k'a bɛ taa ɲɛ da olu kan. o ye ggolida makrn ka garankɛma mind bgolo kan an b' mi rawla n'an be t anbe se cao cɛ mali kɛlɛ ala bɛɛ halaki makɔrɔn jolima ka go bi han hauoni ma jolimakagatɛmɛfɛn bɛɛ kan a tarako a bɛ ta a ɲada senɛkɛlaw ka fɛnw kan nɛɛɛ kuman ma se anw afirikaw ma a bɛ mɔgɔ minnu kunu a bɛ ka mɔgɔ minnu mara nka cɔli bɛ ka nsufilɛli d'a kan a ka bon hakili ma an ka makɔrɔ lajɛ an ka makɔrɔ lajɛ sɛnɛkɛla wolo fɔ ka hinɛ don ne la wabillahi cogo foyi de t'a bolo bɛ bɛ ka bɛɛgusi d'a kan an k'a lajɛ. Dans le passé, on a dit que la miande, ce n'était pas dangereux. Et après, les dirigeants qui, ont, qui ont laissé passer, ils ont eu à répondre. Voilà. Moi, les ouvriers agricoles, les consommateurs, qui demain diront, vous aviez le glyphosate, vous le saviez, vous n'avez rien fait, ils me regarderont dans les yeux, dans les yeux. Ils n'iront ah, pas ça, vous chercher. Ah, ah, oh, non, oh, mais oh, d'accord. Oh, oh, Nous, on, on est calme, calme. Non, non, non. Moi, quoi, moi, attendez. Vous êtes calme. Oui, je suis calme, moi. Vous m'adressez. Non, non, non. Vous m'avez sifflé dans le dos tout à l'heure. Merci pour les leçons. Non, non, vous m'avez sifflé dans Déjà, cet extrait-là m'avait marqué.

Ouye Macron digi Fok ata ni baou do nyon konan Ka Macron gouchi fwa ta bi baou ka Prezen kontro amana tayron ro An nou gounbe bela Mwotita fe Ya fomeyabala men men Mese desevan kwa Iba de Fransou beka mwen fa mastan Ko Senekela oube kouka haken yone Poplason oube kouka haken yone Pela djelen ba sen ka betorolendo kuma kɔrɔ n bɛ ka jamana wari ta ka taa di zelenski ma caturi bɔra kɔrɔ i ka faamuya b'a la i kira nin peresidan ka jamana miliyari ta ka taa di o ma k'o ka putini kɛlɛ waati min na kɔngɔ bɛ faransaw la. waati min na dumuni tɛ faransaw bolo baara tɛ yen sɛnɛkɛlaw bɛ be kɛnɛ ma bɛɛ bɛ ka marise waati kelen.

n'an bɛ taa an bɛ se si. bilahi cɛ wo cɛ mali janfa ka maliw tɔɲɔ hakɛ in tɛ lahara kɔnɔ a ka video dɔ tun bɛ n bolo n b'a bila ka na o ma kɔrɔ n bɛ kasi yɛrɛ de la quoi tellement que sɛnɛkɛlaw y'a buskile no fo ka taa ni baw bɛɛ don ɲɔgɔn na. o yɔrɔ la a bɛ k'a fɔ ko non k'u ye sariya sɔsɔ ale ye president de ye u tun man k'ale kɛ tan u tun man k'ale lamaloya tan u k'a kuma dɛ sɛnɛkɛlaw ko ko sigi k'a fɔ mars julikɛla itɛ mɔgɔ laɛ tɛ mɔgɔ boya n fɛrɛmdɛ kuna sine kod ka son, voilà. n ayi masi camabkmɛ fɛtɛ ka sɔnka wala nabolw an bɛtɛme ka boye nɔ an bɛ ta côte divoir kɔnɔ alasan dramani watara daramalola ay' ka mɔgɔ lajɛ olu bɛ ka nimisa lauran babode nɔfɛ

codivoir kɔnɔ mɔgɔ minu ka so cira bi o ko n'olu tun b'a don koo tun tɛ babo boye n'olu tuny' don o tun be vot bbttvosjulɔ dbkn julɔ minnu koo koolu be sa alasandramani watara dara malola bi u nimisalen do aka bo hakilima ko n'olu tunydon o tunbe vote babode kobbonn molu kso c, c molu tɲɔ

Ala ke djoug ou sagou de. Depa bina malik ala atay chenye de. Bi lahi jula ou be koye. Bi. Mwen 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 mwen. Ou lute sou djou. Ka do luan se la. Ha? Nanbe tanbe se. Anbe boye nou. Anbe nou chokoropan la imam dikou. Imam dikou. Kon ou akumana. Akwa lebe nas segim kata mali la. Imam dikou. Nere fa. Un fa koron. Mwen fwa koran, a mwen yon randon, mwen video fwen fwen kaba bè la mè. Video tem mwen mwen kenye imam ta la mè. A, a tra ka tchou la, ka ta ka alzeri defon la, ka ta ka tlouzou demè. Ya fwen mwen bala, a sèngen la, kwa lebe sègen kena mal la. Mwen mwen fwen asmiye, a pare dobe sorob bi. Sorob bi deke, san joli joli yo komounen ke, sanjoli, joliye, a bebe seka ye nyak seka, a opare oube nou a minan oube mbi. ah aye, a ye appareils ɲini yanni a sen ka don mali kɔnɔ imamiduukou n'a sen donna mali kɔnɔ aw kana don kaso la dɛ aw y'a wele dɔrɔn ka taa appareils ninnu sigi a ɲɛ la depuis a sen donna alizeri don min na a ni mɔgɔ minnu jɛra a ni mɔgɔ minnu ye ɲɔgɔn ye a ni mɔgɔ minnu kumana appareils b'a bɛɛ jira a minanw bɛ yen bi eh an filɛ nin ye ka filimeli kɛ ni telefɔni mun ye nko tubabuw y'a sɛgɛrɛ ta ɲɛkisɛw ni fɛnw de la camera n

n'a y'a sɔrɔ a ni yari agalen ɲɔgɔn ye alizeri walima ani amadu kofa ye ɲɔgɔn ye yennɔ a bɛ o bɛɛ lajɛlen ta lu sɔrɔ o ye sekɛrɛ ye k'a di aw ma a minɛnw bɛ ye dɛ i bɛ mɔgɔ dɔw ye aa bana eraw a minɛnw bɛ ye ɲa sakɛ ni ɲa ye kojugu fɛn o fɛn kɛ walima ni ɲa mana fɛn o fɛn ye bilahi minɛnw sakɛ a minɛnw bɛ ye n'i y'a sa ɲakisɛ b'a bɛɛ jira akou minansou nou san, yani imam kasege, paske imam tise gata kalou sabake, alizeyi, nan a teri ou man nyongonye, a teri yon yon yadagali, a yere yafode, nem afode, a yere de yafokwa terikè di yadagali, a, yada a nan yasro, ani moun nou yon nyongonye, wabise ka ye nyakse ka, sa yon ke pre ou beseka sou la, be nyakse la pou, se di nem pou atu kwa, sa yon ke fwe mane te genin chokoro bayi la,

Mwen mwen e, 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 de demse nou fwa imamika misili kono. Imamit la kata e rejou di kono dema. Anye fwa kono mwen mwen gen kaboy. O leni imam be bala la nyon mwolo bi. Men niki ba kouman do fwa kwa ibe sakon. Sakon kontu. Amadou kouyita kouyita mayiga. Ibe kabe bin watim nan. O leni ime ibe kaka fwa Na kono. Nan fwa kono mwen imam tega be nyon mwolo e beda la. Amadou ya kaboy. imamde wirila ka nunu gɛn ka bo yi k'u tile la fo yi masɔrɔ u ka mara kɛra tɔɲɔ de an ka kɛ kɛlɛ bi ni sogɛ nunu cɛ kɛlɛ bi ni asimi nunu cɛ mɛ i tun ma ka segɛ nunuma i nnutunma ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ nine tun bei pas la maanuu tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn wold mdywymi yne welya ko kadiri mɔgɔw sira oluma

Jont mba mirko imam be soni man, tanke imam. Walidou msara e nofe. Eye mwo mounou gen, kabo fwana la, oulou mwo kele mounou kan ou tege deyema, kwa wakwa asemi mounou kele, kwa wakwa ayemisen gen mwo wakwa kele. Me se desevan, se honte. Nye ma fwane, amadou dinga, mimbika tasalita, mimbika samara ou di sena, mimbi yonou fwe, ya fwane, mimbika doul ki bata yonou e fe. Ale deyoun wole ka fwane ya.

ni blalu ɲɛ ka asimi nunu kɛni asimi nunu bɔra ye inim5mɔɔ tɛrcmiɛuydejan n t do bɛ reflesi cog minn nt don sa bɔrayɔrɔ minna kɔ ne tɛse ka ninkɛ fk j uul me ne tɛ sɔnima fka ji u m a be kɛcg di nb bɛ fɔ sisn mɔgɔbado mi tɛ politisɛ d

من باكو ما من باكو فك فولي دي بلد لما ما مني أيوة فولي توب سما ما مني جو سما فو بلد لي مشون برد على كا بلد لي كبرد الحمد لله ببركة الله بركة الله بيا الحمد لله نوايا كراني كسبة ببركة الله ببركة الله هم يا خارولا دواني كفم فنا فنوم نوي Jamane yu se li pami mba la, nan akantay yu nongire yo. Bon, niye ni sigile nyesisa. Ibe mwonde fwa, iba fwo niye manyana ma bay, ate son poltri ma, ate son foy ma, ala mwodo, niye sigile nyesisa. Iba fwo niye manyana ma bay, men no, yon ta fanta la. Nyen kali ala la, ala minka bonga kali ma ta fanta la. Nye galon dalala kananya da geraka. Abe son ko beman. Abe son ko beman. Natun fwa wye ko ane A rey mwen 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 gen, kwa ane ou loube barak gen yon kon fe ebe son, ebe da la. A rey mwen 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 gen, nan fwa ane ou loube se gen yon kon ma ebe da la. Men se desevan, se desevan, men nan betan besi. Ewa prese kounte dora katamal la de, fwa raforan le mbe sa. Iba e nat rase oube sa man, nat rase oube sa man, nou sera mani fe vate ba. Potisyon natara sa oube sama. Ouwa mwana sama ni akil na fèm fèm. Aba pou ka boukou. Men alaten njim fangayn kaw sa woy. Fangayn mwen bebi. Alatakaw sa woy. Alatakaw sa woy de. Ni toure ka misil konenbe lafyen. Ni matou ka misil konen kou djina. E kake prezidanyen. Fèm be kastra e la. E kamro kado fèm be fè. E kake fèm be nyanmroy. O tle bana pe ou. Ate marchè mali konon. Ate marchè de. Wala.

pɔliti seku ni a yɛrɛ y'u gɛn ka bɔ yen a n'olu tɛgɛ tɛ ɲɔgɔn bolo wa mɛ ne yɛrɛ ta tun mɔgɔ bɛ min haa imam bɛ mali fɛ a tɛna mali juguya a tɛna ni kɛ imami yɛrɛ ye a bɛɛ walawala yan k'a bɛ nin fanga kɛlɛ fo lahara ko nin fanga ta tiɲɛna nin fanga banna ko jugu ta ma fɔ nin fanga ma mɛ i b'a kanu bagaw de ye ha a ma nin fanga kɛlɛ dɛ a ta ma se nin fanga ma dɛ.

Me ki to nisra kolo in ka, ki banga jamanan nyagambi ate marchede. Ki tleke, ki bini don tleke. Goulman mwom mwom manan wakabwoy. Otman ak jonebe nasi gankou nasan. Aire debe fangaf, aire debe kake prezay, de teke prezay bi, teke prezay te preza, te preza jine. Ni kera prezay, diya dagali nou noube seginkan. Ni asigile nye, ibalakali, fofahine bimine. Ha? Ni asigile nye. Nye non, mwen kwa kabwohakil mako, eke asigile in lade. Asigile in lade. a bɛ se ka kunkolo in kɛ tan iya faamuya b'a la k'a yɛrɛ maa su ma mɛ nka cɛ wari ka d'a ye a ka bon a hakilima wari ka d'a ye dɛ wari ka d'a ye jɔyɔrɔ ka d'a ye diɲɛ ka d'a ye iya faamuya b'a la tɔgɔ ka d'a ye sanga ka d'a ye fɛn bɛɛ ka di nin ye alimami fɛn bɛɛ ka d'a ye ni iya sigilen ye mɔsɔnw i ba lakali ka fɔ ko gilasi jay... ala ti se ka kun kɔrɔta ka mɔgɔ lajɛ mɛ n'a y'i farapi i b'a f� cɛkɔrɔba e b'a fɔ ko aa nin tɛ quoi n'a y'u gosi e b'a fɔ ko nin tɛ n'an bɛ taa an bɛ se n'i y'a sigilen e k'a sigilen lajɛ a filɛ bilaw a sumalen ɛ mɛ politi sɛ ma tɛmɛ a kan politi sɛ jugu ma tɛmɛ a kan an jɔlen tɛ wa. n'i bɔra i ka alizeri taa yen nɔ i taara alizeri president fɛ yen nɔ i yɛrɛ ka kuma k'an ka da do turusiw kan kɔla a ma sɔn ɲa b'a la kunun fana i n'a bɛ photo la n'i seginna sigi yɛ

a bɛ bɛɛ de jaabi sa a tɛ bɛɛ jaabi ekran kɔfɛ a tɛ bɛɛ jaabi mikɔrɔ la mais nka cɛ a imai. Imai n'a ka kalando o mana fɛrɛ dɔrɔn nka cɛ o bɛ anw bɛɛ gosi n'i tun bɛ siran ɲuman kan an tun tɛ an tun bɛ sa i kɔ mais i ma ɲi i ma ɲi de voilà n b'aw bila yan hakɛto bɛ kuma kɔnɔ aw b'a partagé.